أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Touba misiriba lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen, an bɛ aw fo, karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw. An bɛ dugawu kɛ aw ye, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. Ala k'an bɛn sababa ma ya Rabbi. Ala ka laban ɲɛ, Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye, Ala k'an kunna diya diɲɛ ani lahara ya Rabbi. Ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya inshallah. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, walahada min b'an bolo sisan, o bɛ boli seli kan. Seli, o ye muqaddimatu ka baabu ayiwa filanan ye. Ala k'an bɛn sababa ma. A ko alibabu sani, nin ye babu filanan ye, fi salati, seli la. Wa hiya, seli, ahadu arkani lislami, ale ye silamɛya jɔsen dɔ de ye, alhamsi, n'o ye jɔsen duuru ye. Silamɛya jɔsen ye duuru ye, i n'a fɔ limanaya jɔsen o ye wɔɔrɔ ye cogo min na. Limanaya jɔsen o ye i ka da Ala la, ka da kiraw la, ka da kitabuw la, ka da mɛlɛkɛw la, ayiwa, ka da kiyama don na, ka da latigɛ la. O tuma o wɔɔrɔ, o ye limanaya awa jɔsenw ye: al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. O ye limanaya jɔsenw ye, o ye wɔɔrɔ ye. O silamɛya jɔsen, o ye ayiwa duuru ye. Donc a ko wa hiya ahadu arkan al-islam, seli ye silamɛya jɔsen dɔ ye, alhamsi, ni o ye jɔsen duuru ye, allati, jɔsen minnu, buniya, n'u ye silamɛya jɔ, alayha, jɔsen duuru in kan. O ye jumɛn ni jumɛn ye? A yɛrɛ bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ an ɲɛna. A ko shahadati an la ilaha illallah, ka seereya k'a fɔ ma si tɛ fɔ Ala, wa anna Muhammadan, i ka da seereya k'a fɔ Muhammadu, abduhu, o ye Ala ka jɔn ye, wa rasuluhu, a ka kira dɔ. O ye kelen ye. Wa iqami salati, ani seli jɔli, wa ita zakati, ani jaga dili, wa sawmi ramadana, ani sunkalo sunni, wa hajji baitillahi alharami, ani Ala ka so hɔrɔmali hijili, ka taa hiji, liman, maa ye, istata'a sabila, ni o sera sira la, ilayhi, katarama, ni a se bɛ mɔgɔ min ye. Se ye jumɛn ye? Ka bɔ i ka yɔrɔ la ka taa Maga, o musaka bɛɛ lajɛlen b'i bolo, i ka kɛnɛ fana, i bɛ se ka hiju baara kɛ. N'o fila farala ɲɔgɔn kan, kuma hakilisigi fana bɛ yen, foyi tɛ min b'i bali hiji la. Ayiwa, n'o kɛra, hiju kɛr'i kan wajibi ye. Olu kiiriw fana bɛ yen nɔ, a awa a damata. Kuma silamɛya jɔsen ye nin ye duuru ye, limanaya jɔsen o ye wɔɔrɔ ye. Limanaya jɔsen, o ye dusukun ka fanfɛlaw ye, o ye dusukun ka baara ye. I ka da minnu fɔra limanaya jɔsen na, i ka da olu la, parce que limanaya awa ka pilasi o ye dusukun de ye. Bon, silamɛya jɔsenw, o ye sofɛnw ka baaraw ye. Voilà, o différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Limanaya jɔsen wɔɔrɔ ye, o ye dusukun ka baara de, i ka da la dɔrɔn, ale tɛ lafi baara la. Mais silamɛya jɔsen duuru nin, ale ye sunfɛnw ka baara de ye. I k'a fɔ i nɛn na, i da la, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. O tuma i ka seli, i ka jaga bɔ, i ka sun, i ka awa hiji, i y'a faamu, i ka sunkalo sun. Naam, o tuma o de ye silamɛya jɔsen. O tuma seli ye a dɔ ye. O tuma a ko wasalatu, seli, a'zamuha, seli de y'a bɛɛ lajɛlen la belebeleba ye, baada shahadataini, seeda fila in kɔfɛ. N'a bɔra la ilaha illallah Muhammadu rasulullah k'o fɔ, silamɛya jɔsen ninnu na, seli de ye fɔlɔfɔlɔ ye. O tuma a bɛna fɔ seli de bɛna martaba filanan na, i y'a faamu, seli de bɛna martaba filanan na. Faman aqamaha, man aqamaha, ni mɔgɔ min ye seli jɔ, faqad aqama dina, o tigi ye diina jɔ. I y'a faamu, seli jɔli ye jumɛn ye? Seli jɔli tɛ ka seli ten dɔrɔn dɛ. Seli jɔli ye ayiwa ka seli fɛn bɛɛ lajɛlen dafa, i y'a faamu, k'a seniya kɛ k'a dafa, wa ka seli yɛrɛ kɛ k'a ɲa, ka fara Ala ya siranya kan, o de ye seli jɔli ye. N'o tɛ, maa dɔw bɛ seli, mais i bɛ taa sɔrɔ diina t'a bolo, i y'a faamu. O tuma seli bɛ yen, seli jɔli bɛ yen nɔ. O de kama kuranɛ la, Ala b'a fɔ de ko wa aqimu salata. Ala m'a fɔ a ye seli dɛ, ko wa aqimu salata. Seli jɔli bɛ yen, seli bɛ yen. Aha, donc wa man tarakaha, ni mɔgɔ min ye seli to yen, faqad taraka diina, o tigilamɔgɔ ye diina to yen. N'i ye seli to yen dɔrɔn, foyi t'i bolo. Walima i bɛ ka seli kɛ, mais seli tɛ ka kɛ a kɛcogo la, foyi t'i bolo. I y'a faamu? Ma seli fasamantiya min bɛ seli la, ayiwa, a fasamantiya ka ca. Yan'an ka dɔ fɔ fasamantiya la, seli yɛrɛ, seli kɛra wajibi ye mantɔn kan ka kɔn hijira ɲɛ, ayiwa, ni san kelen ani tilancɛ. Bi maana, seli kɛlen wajibi ye Alakira n'a ka mantɔn kan, o kɔfɛ de hijira kɛra. O kɔfɛ san kelen ani kalo 6 ɲɔgɔn na, o tuma hijira kɛra. Hijira ye jumɛn ye? Alakira n'a ka sahabaw bɔli Makan ka taa Madina, o de hijira ye. Ma o seli kɛra ka kɔn ɲɛ i n'a fɔ san kelen ani tila. Ma waati jumɛn na? Sanayɛlɛ su. I n'a fɔ aw bɛ kisa dɔn cogo min na, Alakira sanayɛlɛlen, a taalen, Ala ye farida awa 5 in d'a ma. Mais farida 50 de kun dira a ma, maa dɔ bɔra a la ka dɔ bɔ a la ni Musa sabu ye, nabila Musa sabu ye, fo ka na kɛ awa 5 ye. O tuma o dugusɛjɛ, Alakira Jibirila sɔrɔla ka jigin, awa, ka na seli ninnu kɛcogo yira Alakira la, sallallahu alaihi wasallam. Seli ka bon dɛ, seli ka bon, seli jɔyɔrɔ ka bon diinɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ. Alakira ko, sallallahu alaihi wasallam, ko kiyama don na, ko mumini bɛ ɲininka, adamaden bɛ ɲininka fɛn fɔlɔ fɔlɔ min na, o y'i ka seli ye. N'o ɲana, baara tɔ ɲana. N'o ma ɲa, baara tɔ bɛɛ tiɲɛna. Mun de kosɔn seli fɔlɔ bɛ ɲininka? Parce que seli yɛrɛ de bɛ adamaden ɲa. I n'a fɔ Ala ko Kuranna la ko inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Ko Muhamadu, seli jɔ, seli de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bali juguma la, seli de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bali Ala kuta ko la. O tuma ni fɛn min dir'e ma ko k'e bali Ala kuta la, kiyama don na, n'o sɛgɛsɛgɛra ka sɔrɔ o ma ɲa, o kɔrɔ kɔni, e kɔni, c'est fini, c'est fini pour toi. I y'a faamu? O tuma sababu ye o de ye. Mais dɔ bɛ se k'a fɔ: a mɔgɔ dɔ dun bɛ seli, mais i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ. Ayi, a bɛ ka seli, ani a ka seli ye seli yɛrɛ yɛrɛ, sariya ko a ka seli min kɛ, i bɛ taa sɔrɔ a tɛ ko de kɛ. Parce que Ala ko seli min bɛ mɔgɔ bali kojugu la, o seli de bɛ yen. I y'a faamu? O seli de bɛ yen, seli min bɛ kɛ ni Ala siranya ye, seli min bɛ kɛ ni majigin ye, seli min bɛ kɛ, ayiwa, seli ka di n ye. Parce que seli kɛcogo dɔ bɛ yen, n'i y'o kɛ, seli b'i danga de. Komi n'an ko an k'an da don bɛɛ lajɛlen na, wala bɛ diɲɛ kojugu. Seli modèle dɔ bɛ yen, n'i y'o kɛ, seli b'i danga de. I y'a faamu? I n'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Alakira ka kumakanw na. Alakira ko ni mɔgɔ min ye seli kɛ k'a ɲa, i y'a seliji ta k'a dafa, ka seli ruku i ɲa, ka sudi ɲa, vraiment i ye seli kɛ ni basigi ye, aa, ko n'i tilala, ko seli bɛ dugawu k'i ye, a b'a fɔ: yali Ala ma ni tanga i n'a fɔ i ye ne tanga cogo min na. Komi kɛ n'i ye seli kɛ haraba haraba, dagabɔnda la, tan tɛ yen, birika wuli ye, ko n'i tilala, seli in b'i danga, a b'a fɔ: Ala k'i ta tiɲɛ, Ala k'i ta tiɲɛ, Ala k'i ta tiɲɛ, i n'a fɔ i ye ne tiɲɛ cogo min na. O tuma, est ce que o seli bɛ se ka mɔgɔ bali kojugu la wa? Ayi, mɔgɔ min ka seli mana kɛ o kojugu, i bɛ taa sɔrɔ o bɛ kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ, i bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛn bɛɛ kɛ, seli t'a bali foyi la. Kuma an kan ka hakili t'o la kosɛbɛ kosɛbɛ. Kuma n'i y'a ye i bɛ ka seli, seli tɛ ka foyi ɲa e ka vie la, i bɛ Ala kuta fasugu bɛɛ lajɛlen kɛ, i kan ka siran. Kana seli dabila dɛ, mais i b'a essayer ka seli kɛ k'a ɲa. I y'a faamu? Kana seli dabila o fana kosɔn k'a fɔ donc ne bɛ ka seli, mais n bɛ ka Ala kuta, aw ko i jɔ n ka seli dabila siɲɛ kelen. Ayi, i b'i jija de ka seli kɛ k'a ɲa pour que a na se k'i bali Ala kuta la. Ala k'an bɛ sababa ma. O tuma a ko wali wujubiha khamsatu shurutin, sharti 5 de bɛ seli wajibiya la. Seli wajibi, hunaka shurutul wujubi, hunaka shurutu siha. Wajibiya sharti, o ye fɛn minnu mana dafa i la, seli kɛra i ka wajibi ye. Ni kelen y'o jɛ, seli ma wajibiya i kan. O b'a fɔ ma ko shurutul wujub. O tuma an bɛna kuma o de kan sisan. O fɔlɔ, al-islamu, o ye silamɛya ye. Pour que seli ka wajibi kan, k'a sɔrɔ i ye silamɛ fɔlɔ. O k'a sɔrɔ i ye silamɛ fɔlɔ. Seli tɛ wajibiya kafiri kan, walima dɔnnibaa dɔ ko k'a bɛ wajibiya a kan, mais n'a y'a kɛ, a tɛ saha. O tuma dɔnnibaaw ye kuma fila fɔ o la. Dɔw ko a bɛ wajibiya kan, dɔw ko ayi, a tɛ wajibiya kan. I y'a faamu? Mais A bɛ n'a wajibiyara kan fana, n'a y'a kɛ a tɛ saha. Kuma sɔsɔli nafa ye jumɛn ye sisan olu fila ni ɲɔgɔn cɛ? Minnu ko a bɛ wajibiya kan, o kɔrɔ o tuma kafiri lahara don na Ala b'a minɛ ni kafiriya ye, o yangankata bɛ bɔ a la. Ala ko a ka fɛn minnu fana kɛ, n'o ye takalifu, seli ni sunni ye, o tuma o fana yangankata bɛ bɔ a la. Hali n'a kun y'a kɛ fu don, o fana yangankata bɛ bɔ a la. Dɔw ko la, o tuma minnu ko a tɛ wajibiya kan, o tuma Ala b'a minɛ ni kafiriya in dɔrɔn de ye, kafiriya in yangankata de bɛ bɔ a la dɔrɔn, a fɔra a banna. Kuma sɔsɔli ayiwa nafa ye o de ye. Fɔlɔ, o ye silamɛya ye. Wal bulugu, ani baligiya. Denmisɛnnin min ma kɛ baligu ye fɔlɔ, seli tɛ wajibiya o kan, mɛ n'a selila a bɛ saha, n'a selila a bɛ saha. Kafiri kɔni, n'o selila fu don. Mɛ denmisɛnnin, seli tɛ wajibiya ale kan, mɛ ni a selila a bɛ saha. Et puis wajibi don bangebaaw fana kan u ka denmisɛnnin yamaruya yanni a ka baligiya. I y'a faamu? Na denmisɛnnin kekunyara, i bɛ to k'a fɔ n'an ka seli, hali n'a ma san 7 bɔ, i bɛ to k'a fɔ n'an ka seli, mɛ o tɛ wajibi ye fɔlɔ. N'a sera san 7 de ma, o tuma wajibi don sisan i k'a yamaruya ka seli. Wajibi don sisan e bangebaa kan, e min bɛ k'a mara, i k'a yamaruya ka seli. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ seli ye denmisɛn ka wajibi ye dɛ, ayi, yamaruli ye wajibi ye e de kan. N'i m'a kɛ dɔrɔn, jurumu b'i la. Ni denmisɛn selila o don, n'a ma seli, kan'a bugɔ. I bɛ se ka ayiwa a fɛn kɔni a ladi, walima ka bagabagali misɛnman don dɔ ɲɛsin a ma. Mɛ n'a ye san 10 sɔrɔ sa, n'a ma seli, i b'a bagabaga, n'o ma fɛn ɲɛ, i b'a bugɔ bugɔli la min t'a jogi. Mɛ o bɛɛ la, seli ma wajibiya kan fɔlɔ dɛ. Komi o kɛkun ye de, seli ye fɛn min ye, n'i ma dege a la denmisɛnninya la, k'a fɔ ni e balogara waati min na, e kɛra balo ye ko ka seli matarafa, aa, baara bɛ yen dɛ. N'i ma dege a la denmisɛnninya la, i kɛlen kɔfɛ balo ye k'a fɔ k'e ka seli matarafa, donc y a beaucoup de problèmes. Donc problème b'o la kojugu. O de kama sariya ye a kɛ wajibi ye bangebaa kan ka denmisɛnnin dege seli la yan'a ka balikuya. O tuma degeli ye wajibi ye, mɛ seli in tɛ denmisɛn ka wajibi ye. I y'a faamu? O kɔrɔ, n'a ma seli, junubu t'a la. Naam. Wal aqilu, ani hakili. I y'a faamu? Seli tɛ wajibiya mɔgɔ min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ, fatɔ, seli ma wajibiya o kan. N'a selila yɛrɛ fana, awa, fu don, a tɛ saha. Wartifa'u damil haidi, ani hidisu joli wulili. Muso min bɛ règle la, n'a bɛ laada jeli la, seli ma wajibiya ale kan. Haramu yɛrɛ fana don a ka seli wa. N'a selila yɛrɛ, fu don, baraji t'a la, junubu de b'a la. Wa nifasi, ani bangejoli, o fana bɛ ten. Muso min bɛ bangejoli la, seli ma wajibiya a kan, seli ma wajibiya a kan. N'a selila, a ye Ala yɛrɛ sɔsɔ, baraji t'a la. O tuma ni muso bɛ laada la, an y'o fɔ hidisu kitu la ani bangejoli kiti la, seli waati minnu bɛ tɛmɛ a la, o juru t'a kan, o juru t'a kan. Sun kɔni, a b'o de sara. Wa huduru waqti salati, ani seli waati hadarili. O tuma ni nin bɛɛ lajɛlen fana bɔra yen, pour que seli ka kɛ i ka wajibi ye, f'a ka sɔrɔ seli waati sera. Misaliya la, fitiri, tile binna, o tuma fitiri kɛra wajibi ye. Seli waatiw bɛ yen nɔ, ni Ala sɔnna, o bɛ na ɲɛfɛ. I y'a faamu? Zawali sera, seli fana kɛra wajibi ye. Suma ye jɔkundama hakɛ bɔ, seli fana kɛra wajibi ye. Tile binna, fitiri kɛra wajibi ye, wa hakada. Mɛ seli min waati ma se, o tɛ wajibi ye kan. I y'a faamu? O tɛ wajibi ye kan. I n'a fɔ sisan an bɛ sɔgɔmada la, seli fana, seli ma kɛ maa si ka wajibi ye. I y'a faamu? An bɛ seli fana waati la, fitiri tɛ maa si ka wajibi ye, hakada. Naam. Wa tajibu, seli bɛ wajibiya bi awwalil waqti, ni waati kun fɔlɔ ye. Seli waati mana don dɔrɔn, a kɛra wajibi ye, mɛ wujuban, wajibiyala, muwassa'an, min fɛɛrɛlen don. Seli waatiw bɛna kɔfɛ, awqatu salati, ni Ala sɔnna, ale bɛna kɔfɛ. O tuma seli bɛɛ lajɛlen n'a waati don. O tuma ni seli min waati donna dɔrɔn, a kɛra wajibi ye, mɛ wajibiya min don, wajibiya fɛɛrɛlen don, a wajibiya fɛɛrɛlen don. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Komi sisan ni tile binna, fitiri sera. I y'a faamu? Mɛ k'a fɔ tile binna yɔrɔnin min na dɔrɔn, i ka sina ka seli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, ayi, o tɛ wajibi ye. I y'a faamu? Walima ni seli fana sera, bɔn, komi fitiri waati kɔrɔlen don, ni fitiri, ni tile binna dɔrɔn, i kan ka seli. I y'a faamu? Ni seli waati, n'an sera seli waatiw yɔrɔ ma, an bɛna an da don o la. Bɔn, ni zawali sera, o kɔrɔ ni tile yɛlɛmana ka taa tilebin fan fɛ, suma bɛ yɛlɛma ka taa kɔrɔn fɛ, o de ye zawali ye. N'o sera dɔrɔn, seli fana waati sera. O tuma seli fana kɛra wajibi ye. Mais k'a fɔ ni o sera dɔrɔn, i ka sina ka seli o yɔrɔnin bɛɛ, obligatoire, ayi, non, o tɛ. I bɛ se ka seli o la, i bɛ se ka makɔnɔni kɛ ka taa fo, ayiwa, madama waati min dir'i ma k'o kɛ wagati mukhtari ye, i bɛ se ka seli o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. I y'a faamu? O tuma waati min ye waati min dilen don i ma k'a kɛ waati ɲuman ye, i bɛ se ka seli o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. K'a fɔ obligatoire, waati mana se dɔrɔn, o yɔrɔnin bɛɛ i ka wuli ka seli la wajibiya la, ayi, o tɛ. O tuma wajibiya min don, a wajibiya waati fɛɛrɛlen don, a kan b'o de ma. Faman jahada wujubaha, ni maa min ye seli wajibiya nakari, aw shay'an, walima a ye fɛn dɔ nakari, min wajibatiha, kabini seli wajibiw la, min sɔsɔli tɛ min na fiyewu dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ, ayiwa, i ko seli tɛ tiɲɛ ye. I y'a faamu? I ko seli tɛ tiɲɛ ye, walima seli la min ye wajibi ye, i k'o tɛ wajibi ye, i n'a fɔ i ko sujudi tɛ wajibi ye, walima i ko ruku kunbɛri tɛ wajibi, sɔsɔli t'o la. Fɛn minnu n'a sɔrɔ sɔsɔli t'a la dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ, o de ko don. Ma fɛn o fɛn n'a sɔrɔ sɔsɔli b'a la dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ, dɔ ko wajibi don, dɔ ko wajibi tɛ, n'i y'o nakari, i tɛ bɔ diinɛ la. Mais dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan k'a fɔ wajibi don, sɔsɔli yɛrɛ tɛ fiyewu, ayiwa, o kɔni n'i y'o nakari dɔrɔn, i bɔra diinɛ la. O tuma maa si tɛ yen nɔ silamɛw la min b'a fɔ ko seli tɛ wajibi ye. Mɔgɔ minnu ka kuma bɛ minɛ diinɛ la, sɔsɔli tɛ yen, seli wajibi ye, bɛɛ bɛnna o kan. O tuma n'i ko seli tɛ wajibi ye, i ye fɛn nakari, fɛn min dɔnnen don diinɛ la, bɛɛ lajɛlen bɛ min dɔn hali n'i ma kalan. O tuma aw shay'an, walima a ye fɛn dɔ nakari, min arkanil islam, silamɛya jɔsenw na, alhamsa, n'o ye 5 ye. A ko sun tɛ wajibi ye, n'a y'i diya o don, n'a y'i diya i tɛ sun. Walima a ko hiji tɛ wajibi ye, n'a y'i diya i b'a kɛ, n'a y'i diya i b'a to yen, o n'a ɲɔgɔnna. Yani fahuwa, a ko o tigilamɔgɔ kafiri, o ye kafiri ye, Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Kafiri don, murtaddun, o ye murtiba ye ka bɔ silamɛya la. Donc ni silamɛ ye ko dɔ kɛ, walima i ye fɛn dɔ fɔ min bɛ bɔ diinɛ la, komi o fana y'a damana baabu ye, ahkamu ridda, i y'a faamu, o fana y'a dama baabu ye. I ye fɛn dɔ fɔ walima i ye fɛn dɔ kɛ min bɛ bɔ diinɛ la, a bɛ fɔ o de ma ko murtaddu, murtimɔgɔ. Kuma yustatabu, o b'o tigilamɔgɔ tuubi ɲini, salasata ayamin, tile 3. I y'a faamu? O b'o tigilamɔgɔ, o b'a fɔ a ka tuubi, awa, tile 3. Fa in taaba, n'a tuubila, ayiwa, a fɔra a banna. Wa illa, n'a ma sɔn ka tuubi, qutila, o b'a faga. N'a tuubira o don, n'a ma sɔn ka tuubi dɔrɔn, o b'a faga. Donc u bɛ tile 3 d'a ma, karisa tuubi, i ka segin kɔ. N'a sɔnna o don, n'a ma sɔn, o b'a faga. Bon, mun de kosɔn ale bɛ faga? Ni mɔgɔ min yɛrɛ ma kɛ silamɛ ye fɔlɔ, wajibi tɛ k'a fɔ i ka kɛ silamɛ ye. La ikraha fi din, diyagoya karisa f'i ka kɛ silamɛ, ayi, o tɛ wajibi ye. Mais i yɛrɛ kelen kɔ ka don silamɛya la, e tilala ka bɔ, sariya ko k'i faga. Mun de kosɔn? Parce que o ye danger. Ka don diinɛ la, silamɛya la, ka tila ka bɔ, o ye danger. Parce que munna? O bɛ se ka ɲɛdɔnya se silamɛya ma, o bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ja gɛlɛya. O tuma diinɛ ko bɛ kɛ kulonkɛ, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ bɔ, dɔ bɛ don, dɔ bɛ bɔ, a bɛ kɛ kulonkɛ. O tigilamɔgɔ bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka silamɛw ka secret di kafiriw ma. I y'a faamu? A bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ jugu ye, ka kɛ silamɛya jugu ye, a bɛ silamɛyaw ka secret di kafiriw ma. O de kama silamɛya ko a ka faga. Naam, a sababu y'o de ye. A ko wa man aqarra, ni mɔgɔ min, ayiwa, ni mɔgɔ min kiirila bi wujubiha, ni seli wajibiya ye, ale sɔnna, ale ko seli wajibi ye. Bon, ayiwa, an bɛ a jɔ yan nɔ, inshallah, ni Ala sɔnna. Sisan ni mɔgɔ min ko seli ye wajibi ye, a ma seli wajibi nakari, mais ale banna ka seli, a y'i ban ka seli de, o tigilamɔgɔ kiiri bɛ kɛ jumɛn ye? Ni Ala sɔnna, sigi wɛrɛ, inshallah, o kiiri an b'o fɔ. An bɛ jɔ yan nɔ. Ala k'an bɛn sababa ma, ya rabbi. Wassalamu alaikum. Donc ayiwa, an kun ko an b'a jɔ, mais an bɛ nin baabu dafa siɲɛ kelen, inshallah. Wa man aqarra, ni mɔgɔ min qirala bi wujubiha, ni seli wajibiya ye, wamtana'a, mais ale banna, min fi'liha, a baara de la. Kuma a ko seli tiɲɛ ye, a ma seli nakari, k'a fɔ seli wajibi, a m'o nakari, mais a banna ka seli, a y'a fɔ a da la sa wa, walima ayiwa, hakaza, a banna ka seli. O kuma untuzira, u b'a ɲɛma filɛ, ila an yabqa miqdaru raka'atin kamilatin, fo arakan n kelen ɲɔgɔnna ka to fo arakan dafalen hakɛ ka to min waqtiha daruri, kabini seli wagati darura la. Kuma ni maa min ko a tɛ seli, a banna seli ma, o kuma n'a y'a sɔrɔ sariyatigiw bɛ yen, ayiwa hakada, n'a sɔrɔ sariya, n'a sɔrɔ jamana min bɛ baara kɛ ni sariya ye, kiiritigɛlaw bɛ yen, jugew bɛ kiiri tigɛ ni sariya ye, o kuma an b'a di sariyatigiw de ma, u b'a fɔ a ka seli. N'a ma seli, o kuma misaliya la lazara a ye seli fana seli, misaliya la lazara sera, a ko a tɛ seli. An ko kuma seli tɛ wajibi, a ko wajibi don, mɛ ne yɛrɛ tɛ seli. Kuma an b'a ɲam, an b'a ladi, an b'a ladi karisa seli, an b'a nɛgɛ nɛgɛ ka taa se fo exemple ani tile binni tɔ tora misaliya la miniti 5 ɲɔgɔn na, walima ani tile binni tɔ tora masala miniti 1 ɲɔgɔn na, arakan kelen bɛ se ka seli furancɛ min kɔnɔ, arakan dafalen bɛ se ka seli furancɛ min kɔnɔ, misaliya la miniti 2 ɲɔgɔn na, wala n'a ma seli sa, o kuma fa in lam yusalli, n'a ma seli qutila, o b'a faga. O sera waati min na, o b'a faga. Mɛ jɔn b'a faga? Sariyatigiw. I y'a faamu, sariyatigiw olu de b'a faga. Bisayfi, ni npamuru ye, haddan hadilila, ale bɛ faga ni npamuru de, u bɛ npamuru kɛ ka ayiwa a kunkolo tigɛ. Haddan hadili kosɔn, hadili ye jumɛn ye? O kuma seli, a filɛ selibaliya in junubu a tɛ minɛ n'o ye bilen. Ni maa min ko seli tɛ wajibi ye, an ko o ka seli, ayi, an ko ka tubi, a banna. N'o fagara, o ye kafiri ye, o ye kafiri ye, o tɛ don silamɛw ka kaburuso la, silamɛw yɛrɛ tɛ kipo la, o bɛ to kafiriw de bolo. N b'a fɔ ni mɔgɔ ma kipa la, o bɛ taa dingɛ yɛrɛ tigɛ ka a don kɔnɔ ye. Mɛ sisan a ko seli ye wajibi ye, a ma seli nakari, mɛ ale de tɛ seli. O kuma ni o fagara, o ye silamɛ, mɛ silamɛ jugu don. O kuma ale bɛ faga haddan, o kɔrɔ fagali bɛ selibaliya in jurubu bɔ a la. Wa yusalli alayhi ghayru ahli al-fadli, ma fasamantiya dunkew tana de bɛ seli a kan, seli bɛ kɛ o kan. Mɛ dugu maa ɲɛnamaw, karamɔgɔbaw, alimamiw, olu tɛ seli a kan dɛ. Olu tɛ seli a kan. U b'a lajɛ dugu kɔnɔ, bɔn mɔgɔ tɛ ɲɛbɔ mɔgɔ minnu fɛ, mɔgɔ tɛ ɲɛmada mɔgɔ minnu fɛ diinɛ ko la. I y'a faamu, mɔgɔ tɛ ɲɛmada mɔgɔ minnu fɛ diinɛ ko la, hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ piriparaw tɛ kuwa. I t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen, bɔn mɔgɔ piriparaw tɛ, manamana mɔgɔ tɛ, mɛ i bɛ t'a sɔrɔ diinɛ ko la, bɔn mɔgɔw tɛ ɲɛmada olu fɛ, donc olu de bɛ se ka seli a kan. Mɛ dugu kɔnɔ maaw bɛ ɲɛmada mɔgɔ o mɔgɔ fɛ, dɔnnibagaw, maabaw, olu tɛ seli a kan, parce que n'o kɛra dɔrɔn, o kɔrɔ ka baara in lɔgɔ bɔ mɔgɔ tɔw la. I y'a faamu, donc i n'a dɔn k'a fɔ ja n'i yɛrɛ fana ma seli, awa ne de bɛna k'i la. Mɛ n'a mɔgɔ ɲɛnamaw selila a kan, alimamibaw, dugu dɔnnibabaw selila a kan, o bɛ n'a fɔ toujours u bɛ k'a féliciter quoi a ka baara in kan. Kuma sabu y'o de ye. Wa salahi ani ɲumanyaw, mɔgɔ ɲumanw, mɔgɔw, dugu maa ɲɛnamaw, dɔnnibaw ani maabaw, olu tɛ seli a kan. Na wa yudfanu, o b'a don fi maqabir muslimina, silamɛw ka kaburuso la, parce que silamɛ don, hali n'a y'a sɔrɔ fasiki don, silamɛ jugu don, silamɛ kɔni don, a bɛ don silamɛw ka kaburuso la. Wala yutmasu qabruhu, u t'a ka kaburu baare k'a fɔ komi ni n'a kɛra tan, an kana nin kaburu ni tɔw ta kɛ kaburu ye, an k'a kaburu tuse, an k'a don dɔrɔn k'a kaburu ni dugukolo dakɛɲɛ. Ayi, a tɛ kɛ ten. Tɔw ka kaburu bɛ kɛ cogo min na, awa k'a kɛ bulema ye k'a kɔrɔta sanfɛ dɔɔni, a fana ta bɛ kɛ ten. Naam, wala yuqtalu, mɛ a ko u tɛ banba faga bil fa'itati, ni seli tɛmɛnen, seli juru. Awa maa min a ko ale tɛ seli, mɛ seli min don, seli juru don, i n'a fɔ kunu seli fana a m'a seli, o k'a ka seli, a ko a tɛ. O kuma o kɔni an b'a ladi, n'a ma sɔn ma, ani punition min ka kan, an b'o k'a la, n'a bɛ fɔ ko ta'zir, ani punition min ka kan, o bɛ k'a la. Donc n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka puni pour que a ka seli, o bɛ se ka kɛ, mɛ a tɛ faga kɔni. Naam, wa yu'maru sabiyu, u bɛ denmisɛn yamaruya biha ni seli ye, li sab'i sinina, san 7, i n'a fɔ an y'o fɔ sisan. Denmisɛnnin a kan ka ladege seli la yan'a ka kɛ baliku ye. Kuma yan'a ka kɛ, yan'a ka san 7 bɔ, i bɛ se k'a yamaruya dɛ, hali n'a ma san 7 bɔ. Depuis denmisɛnnin mana se san 5 ninnu ma, o b'a sɔrɔ a kegunyara. San 5, san 6, o b'a sɔrɔ a kegunyara. Donc e min ye fa ye, walima e min ye denmisɛn marabaa ye, i bɛ to k'a nɛgɛ a kana seli nɔfɛ, mɛ wajibi tɛ. A ɲamarili tɛ e ka wajibi ye. Ɲamarili bɛ kɛ wajibi ye n'a sera san 7 de ma. Voilà, donc n'a sera san 7 ma, n'i m'a ɲamari dɔrɔn, i bɛ junubu sɔrɔ. Wa yudrabu ba gosi ala tarkiha a seli toli kan dariban gosilila ghayra mubarrihin n'o tɛ jogini ye. Idha balaga ashira sinina, n'a sera ayiwa san 10 ma. O tuma n'a sera san 10 ma, n'i ko na seli, n'a ma sɔn ka seli, i ye ko bɛɛ kɛ a ma sɔn ka seli, i bɛ se k'a gosi. I bɛ busamisɛnnin ta k'a canca dɔɔni, mɛ kan'a jogi, kan'a jogi. Ni bagabagali yɛrɛ bɛ fɛn ɲɛ la, i b'a bagabaga. N'a ma seli o la sa, i bɛ sɔrɔ k'a gosi, mɛ kan'a jogi, joginda kana bɔ a la. O bɛɛ kun ye de, mɛ o b'a sɔrɔ halisa seli ma wajibiya awa denmisɛn kan, mɛ o bɛɛ kun ye de san 10 hali bi e tɛ ka sɔn seli ma. O tuma peut-être ne balikuya i bɛna kɛ selibali ye. O tuma an k'a daminɛ depuis sisan. Wala gosili kun y'o de ye. A k'a dɔn k'a fɔ ja cɛ seli tɛ batara ko ye. Donc a k'o dɔn depuis denmisɛnninya la. Gosili kun y'o de ye. Ala k'an bɛn sababa ma ya rabbi. O tuma an bɛ fasulu banna yan nɔ, inshallah. Fasulu nata in o bɛna boli seli waatiw kan, seli waatiw. Ala k'an bɛn sababa ma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Albabu thani, keni babu hillandinga fi salati sallindi. Wa hiya salle ahadu arkanil islam, islam a gonna manyugani salle ndubanani sallenga alhamsi ken ar gonna manun karagiya allati gonna manu ku karagibe buniya igara silama on taga alaiha kama shahadati alla ilaha illallah, kennan shede nanti kamar sunta makanta Allah, wa anna muhammadan nanti muhammadu abduhu alla kumenyani wa rasuluhu afarenyani, wa iqami salati aru sallin sikke, wa ita'i zakati aru jakan kinne, wa sawmi ramadan aru sunga sun sume, wa hajji baitillahi aru alla kompen pije alharam ken ala kompe horomanteke liman sirara istata'a kenga kata ilayhi kataya sabilan killeya agar kille kita katai. Wa salatu salli a'zamuha kenya gonnamanu ku so qorenga ba'da shahadatayn sheda nuku hili halle la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Man aqamaha sirebe kana sallin sigini faqad aqama ad-dina ken kamana sallin sigini, wa man tarakaha sirebe kana sallin togono faqad taraka ad-dina ken kamana dina togono. Wa liwujubiha khamsatu shurutin, shartun karagi wo sallin wajibina unda purge sallina wajibi an kamba. Al-islamu ken islamu wal bulughu ar balaghu wal aqlu ar haqari wa irtifa'u dam al haid ar hidisum purengille ana hidisum tayaringa wa nifasu ar qara'ahure wa hudur waqti as-salati ar salli waqti hadare ken wure salli waqti kinye wa tajibu sallu wajibini bi awwal al waqti ti waqti nyimpanangonga wujuban wajibina goya muwassa'an ken yuruban tangani ken pesen tangani. Faman jahada wujubaha sirebe kana sallin wajibina on nakari aw shay'an war mara hoygo nakari min wajibatiha sallin wajibinunga aw shay'an war mara hoygo ya nakari min arkanil islami gilli islam ba on gonda manuku karagi yoy al khamsati ken ar gonda manuku karagiya fa huwa kafirun ken kamar kahirin murtaddun yertege awa haka murtanan baka islam oni yustatabu iwo ken tubi mundini iwotina an tubi wa tubi mundini salasata ayyamin bitosik ucheni fa in taba gana tubi anyime wa illa gama dunga tubi no qotila wa kalli kafiran ken kahirin. Wa man aqarra min sirri gana qire bi wujubiha tisallin wajibna unga amma sallin wajibna nakari ati sallin to wa mutana amma ken bara min fi'liha sallin yangenga unto zurai wa tankini ila an yabqa miqdaru rak'atin kamilatin ma arakanti wante haqiqatu min waqtiha sallike waqtinga ad-daruri kan waqt darra fa illam yusalli aga masalli ken nogondi qutila wa kalli bisayfi tikahanga haddan haddin donc akin kalin haddin de wa yusalli alayhi ghayru ahli al-fadl fasamanta wundun konun tanan ya ansalina kamma wasalahi arsure deben sir siru sir nyina manu awa kunta salina ide wala wa toqo wa public ma jamal logonte ma wa yudfan wa burnu koni fi maqabir almuslimin islamin qabrun kanun di fas islamin aw burni islamin qabrun kana anta burni qahiri qabrun kai wala yutmasu qabruhu inda qabrun ana burun kana na qabrun do ngel la kanyorne ay kutun kalaw yana mogobe aka kalaw yana ke mogobe wala yuqtalu inda kalli bil fa'idati tisallin tambonga salbe ga danga tinta kin sallini o koni o feresu yana kata sallini me aga na baranta kalla inta kalla tikiya wa yumaru sabiyyu wolle min nyamarini bihati sallinga li sab'i sinina sinu nyeri aga na kinye kinga nyamar no ina wajibi aga na kinye nyeru wa yudrabu iwa akatta ala tarkiha sallin to kin kama dariban katuniya ghayra mubarrihin kinga yijogi ndanai Idha balagha 10 sinin agana ken sinu tammi kerna ana fam mo sere no raga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum.